Bon, rapidement, balmo, ay partage fanga boyan, un problème technique do soro, ay vidéo tigaranta do atigera chogo la. Mais rapidement, ay partage augmenté pour que Jonanga douala quoi, ay partage augmenté, mega ou de kono. Rapidement, ay partage augmenté, kuma munumbe pour que anga kuma nununda au kloka, rapidement. Partager, ay partage cha, ay kerbla, ay ker digidi. Ay ker digidi jona pour que nga do vidéo qu'on a rapidement wa yenga ilambe kase. Donc rapidement augmenter le partage. Donc quand c'est titre quand Fédération Mali Burkina angume ola titre flana niya takale ko yadakali yera kiral a yera chogo jumena janfa jumene bin sabana ko MINUSMA ko contingent allemand ya MINUSMA ka page ka ko le patrouille damne o be patrouille damne chogo jumena donc amena kana anda do olula eskia famu le sujet ça va je pense amena le sujet ça va développer donc en tour de la vidéo à tirer pour des problèmes de connexion donc comment vraiment ça s'est arrivé donc oui vidéo oui à tirer donc en segna en direct à relancer est-ce que vous voyez donc comme il a fait c'est ça et je veux vraiment le maximum de partage à le groupe WhatsApp groupe Facebook ou là est-ce que vous voyez pour que amsega continuer chomna anga bara fait est-ce qu'il y a femme donc on est sujet blanc on Mali ni Burkina ka projet de fédération a comment fera Burkina premier ministre nana a nana Mali la ani Choguel Peñogoy la projet ni coopération baden ne bolo dalembe am wati mina Mali ni Burkina chalala mbolmo abena opération militaire ye awnyela Mali ni Burkina chalala yani dien wuli che terroriste ou tena ni frontière fla ou tena boltuni ni bolla ka bo Mali la ki ta Burkina c'est comme yi refa ou bien terroriste e ka bol ka bo Burkina ki bena Mali la ali ka bomdo yere la ki yere ka kamikaze o kausa noye parce que nin jamana fla be ka bara min labe nin jamana fla be ka mena min sauka armée nin jamana fla oni Russie Poutine nga dana sugu dobe asimini capitaine Ibrahima Traoré disons général Ibrahima Traoré comme Sékou Tourara ya général et ambeka général do Poutine nga dana mi men nunun kan quoi iba kalama dien jamana o jamana ni ma fara Mali ni Burkina la Russie bi ka jamana ci nunun no fait Poutine est ordre de dit Afrique ko désormais avec la politique a échantillon à la politique ale be ka bara minge dien kono ko mogo munu mega o bara lawale a farafina o akilna no vision no e Mali ni Burkina me wakati mina ko ni jamana fen magaro la obi ka jamana ci esia fa o de sem fe la hauta minaw sari minaw ne be ka na jigin Mali ani Burkina ka mina fen be ka jigin Mali ka a minan kele a be ka di Burkina ma ame wakati mina est-ce que vous voyez comme ni a tagala Ibrahima nana esia famu récemment donc le temps que bara be fait peut-être esia famu Mali ka minan rythme be se ka télé ana l'état mais minan megana Ibrahima Traoré be sankelen soro yoro mina c'est le peuple burkinabé ay aéroport tiare parce que abna les avions badene soro ay aéroport chamangla akajo parce que Burkina bena avion badene soro orela ni terroriste ko agil la ko lu dogolendo kubta Burkina a fuye ko dami ba clé banare a fo terroriste ko Blaise clé bana ko ka sare chama shuju sare chama mesa esi ya famu o shoot se ga do duga ni warao esi ya famu ani surugu be chama shudu Congo kono Sahel Congo kono Sahel tchen fuaka donc collaboration iba e ka fo Burkina premier ministre a toko ka gele man taro c'est le premier ministre a toko folie a prononcer li man normal est-ce qu'il y a fa mais je sais qu'un peu ba do un peu kamé moko kele nema est-ce que vous voyez donc ani Choguel bena o collaboration bara de ke non seulement sur le plan militaire mais ni a takale toni sur le plan économique parce que Burkina ni Mali nous me se ka monnaie créer Mali ni Burkina be se ka monnaie créer qui reste ma bo CEDEAO là
CEDEAO bɛ ka molobaliya min kɛ Mali ni Burkina la i b'a kalama ko jamana fila in y'a faamu wa u y'a faamu baaraw bɛna kɛ diɲɛ don o don ni CEDEAO ko k'a bɛ sanction bi an kan o b'a yira k'a fɔ Mali ni Burkina u labɛnnen don ni jamana fila bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni jamana fila bɛ se ka kɛ jamana kelen ye pour que est-ce qu'il y a faamu ka jɛ k'u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ ka armée kɛ armée kelen ka économie kɛ économie kelen ka monnaie kɛ monnaie kelen ka développement kɛ développement ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye fédération ye bi an bɛ wagati min kɔnɔna la donc ko projet o baara bɛna daminɛ Burkina premier ministre yɛrɛ y'a yira ko olu ka génération olu tile la k'a bɛ fɔ k'u y'a tenté u y'a essayé donc a bɔra kuma la dɛ k'u bɛna ale y'a waleya de a bɛ fɔ k'olu ka taa na k'a essayera k'a tentera n balimaw an bɛ mun wɛrɛ ɲini tuguni an bɛ mun wɛrɛ ɲini tuguni projet de coopération na entre le Mali et le Burkina ko dɔ kɛra kuma la dɛ ko baara de bɛna kɛ a waleya on va poser des actes donc ni alliance in o de bɛ ka CEDEAO sira entre le Mali et le alliance ni ye fanga sɔrɔ Mali ni Burkina ka alliance n'a ye fanga sɔrɔ CEDEAO jamana baden ni menacé parce que l'alliance Mali Burkina i b'a ye Guinée bɛ sɔn ka alliance in rejoindre est-ce qu'il y a faamu Guinée b'a rejoindre o dutu yɛrɛ t'an na i b'a ye Niger bɛ na alliance rejoindre parce que bi peuple nigérien m'u ka dirigeant fɔ dɛ peuple nigérien dans sa majorité Mali ko ka di peuple nigérien an bɛ wagati min na est-ce que vous voyez Niger tɛ France ka présidence fɛ Niger, Bazoum sigilen bɛ a yɛrɛ b'a dɔn saraka t'a la a bɛ sira min kan voix min don voix suicidaire don ka France soutenir au détriment de ton peuple ka France ka président maintenir i ka jamana kan o kɔrɔ de ye k'i k'i sigi ni coup d'état ye Bazoum b'a dɔn ce qui va lui arriver donc bientôt au union Niger bɛ na a rejoindre mais n t'a dɔn Niger b'a rejoindre nka Bazoum to yen dɛ n ma da o la n t'a dɔn ni y'a faamu o tɛmɛlen kɔ an dafɛ dugu dɔw bɛ yen komi n tɛna n da don n tɛna dugu wɛrɛ tɔgɔ fɔ tuguni an dafɛ dugu dɔw bɛ a bɛɛ b'a kalama hali n'an ma u tɔgɔ fɔ o dugu dɔw bɛ na union in rejoindre ka sababu kɛ ni ala ma jan kɛ changement de régime bɛ sɔn ka yɛlɛma farafinna dugu caman na parce que farafinna dugu baden de bɛ n'ale u banna yɛrɛ déjà France la France bɛ parce que a ka d'u ka président ye c'est à dire u ka président kɛlen bɛ France ka jɔn sinon jamanadenw t'u fɛ dɛ donc o jamanaw fɛnɛ caman de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan min bɛna ale Mali ni Burkina ka alliance rejoindre n'o kɛra n ko ye CEDEAO cilen de o mana kɛ o ye CEDEAO cilen de o ye CEDEAO yɛrɛkɛlen de donc ni CEDEAO cira ka CEDEAO yɛrɛkɛ jamana kura minnu bɛna président kura minnu bɛna olu tɛ complexe France kɔrɔ u tɛ France dɔn u tɛ Union européenne dɔn u tɛ OTAN jamana dɔn o jamana ninnu ni ala ma jan kɛ olu bɛɛ b'u ɲɛsin Russie de ma Russie ni Afrique ka partenariat de bɛna les renforcer actuellement c'est ce qui est en train de se passer sur le plan de la géopolitique an bɛ wagati min na wa o union in dɛ o bɛ ka daminɛ bi Mali ni Burkina de cɛla la Mali ni Burkina de bɛ k'o baara kɛ o de la Macron ye président dɔ bila est-ce qu'il y a faamu Alassane bila en mission k'a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka Mali ni Burkina fara ko ni Mali ni Burkina tora ɲɔgɔn bolo est-ce qu'il y a faamu k'a bɛ kɛ tiɲɛni ye CEDEAO ma dɛ parce que ni CEDEAO cira bi de n ko bi de y'a to an bɔra kalama ko ja CEDEAO a dirigelen bɛ ni OTAN jamana de yɔrɔ CEDEAO la pays francophone français ye jamana minnu mara ale ni Grande-Bretagne ye jamana minnu mara n'o ye anglais ye ani américains ka influence bɛ minnu kan i b'a faamu olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ CEDEAO ye an ko hakili la n ko CEDEAO ye africains ta ye ja an nana bɔ a kalama ja tigi wɛrɛ bɛ CEDEAO la min tɛ CEDEAO jamana ye ja CEDEAO tigi ye de jamana minnu bɛ OTAN na olu de kɛlen bɛ k'u ka choix imposer ka président sigi CEDEAO kɔnɔ an bɔra kalama nin wagati in de la transition malienne ani transition burkinabé de y'a to an bɔra kalama n ko la CEDEAO est téléguidée par les pays de l'OTAN pays de l'OTAN ɲɛ b'a la est-ce qu'il y a faamu renversement dɔ bɛ n'ale situation dɔ bɛ n'ale changer o situation n'o tora ka kɛ CEDEAO bɛ na allier sisan parce que président kura minnu bɛ na CEDEAO tɔgɔ la o président ninnu bɛɛ bɛ n'u ɲɛsin Poutine de ma o président ninnu bɛɛ bɛ n'a ye ko Poutine de bɛ se k'u ka affaire kɛ o président ninnu bɛɛ bɛ n'a ye ko ni Poutine tɛ farafinna tɛna se ka marcher an ɲɛ bɛ CEDEAO an ɲɛ bɛ France siranyɔrɔ la an ɲɛ bɛ CEDEAO siranyɔrɔ la an ɲɛ bɛ est-ce qu'il y a faamu OTAN jamanaw siranyɔrɔ la o de la u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ u bɛ ka labɛnw kɛ n tɛ n dogo aw la u bɛ ka labɛnw kɛ
ngo odona ne klobe débat dola est-ce qu'il y a famu tubabu ga radio so dola est-ce qu'il y a famu o radio so bigi kanto ko Wagner debe est-ce qu'il y a famu ko Mali ni Burkina ko américain de la intervention ke Wagner kama en Syrie ay ni kuma la mere ko américain de la intervention ke Wagner kama en Syrie ko est-ce que ko américain munu sigi ka Wagner laje ko Wagner ka Afrique contrôle ta nyeni me ou ka émission do la kabri nyeni me or la angan labene ambe fon fenge angan labe parce que nous te moloko mare tubabu ka intérêt kama ils sont capables d'enclencher la 3e guerre mondiale uba siraka donc or la Mali ni Burkina c'est comme un sigilé a famo ameka avancer l'état kan labe ameka avancer l'état ameka kele munun ke a kele te terroriste kele da ameka labe munun ke Mali ni Burkina be labe na c'est pas pour les terroristes. C'est pour se préparer en cas d'éventualité d'attaque de d'autres pays, notamment des pays de la CEDEAO, notamment des pays de l'OTAN. Parce que nous nous carréons les mecs à guerre kenin jamana flan nous na. Parce que voilà, qu'on est jamana flan nous, ou ba don historiquement, nous nous moluga marakono. Donc, ou tena son foni sementouye, kou sigi ka la nin jamana flan nous nga buka marakono. Parce que nin jamana flan nous boruga marakono. Ou symbole les diens et réserves naturelles mimbe gazila, diens et réserves naturelles mimbe pétrole la, diens et réserves naturelles mimbe uranium na. Et chaba kalama cheko ba ou de beka ke Sahel kono kwe. C'est enjeu ba ou de be bi Sahel kona la quoi. C'est ore la ye me mi foye. Na man la ben anga minanye. Na me économie ke anga économie ke. Na me Sénégal anga Sénégal. Parce que ani tubabu te kisi ɲɔgɔn ma furata la a bɛ se ka kɛ sisan a bɛ se ka kɛ san 5 a bɛ se ka kɛ san 10 ani ninnu tɛna kisi ɲɔgɔn ma yɔrɔ b'u k'u dogo jamanaw de kɔfɛ tôt ou tard u bɛna bɔ dogoli in yɛrɛ de la k'a kɛ kɛnɛkanda yɛrɛ u bɛna sisan k'u tɛ Wagner yɛrɛ de fɛ bon mɔgɔ si t'a dɔn conséquence bɛ wolo min na parce que Poutine tɛna sɔn o de la hadamaden ma farin n'a mɔgɔ jigi de ka farin bon bi an bɛ tile min kɔnɔ n'i tɛ Russie fɛ ni te tubabu fait ou bi latunu froid retala tu es obligé de t'aligner follow Mali kume neutralité kono Mali ko ka ti allié mais ambe clemina e ma Mali a allié Burkina allié ni mi allié ni super puissance dollar n'était Russie fait était autant fait e ka jamana be tunune ni coup d'état ma ki ka jamana la rébellion me ki ka jamana la a jatemne kabri Ibrahima Traoré nana Burkina aw ya me ko kanchira tukuna est-ce que kameka chi aw ya me ko amiska dara armée burkinabé ko terroriste we desit armée burkinabé ateun parce que obeka stratégie min labe Mali ni Burkina a stratégie a coordonner lendo a piloter lendo par la Russie Poutine test noko dien donchi nama Mali ni Burkina kibaru ni dien donté ni Poutine mi da nama Mali ni Burkina ou ka kibaru ni ore lambalmo ce qui est en train de se faire actuellement c'est historique. Donc, le projet de fédération Mali-Burkina, c'est une réalité beki akilatke. Ni projet lancé les. Bientôt, c'est là où Jamana Badem na Mali ni Burkina rejoint. C'est-à-dire, ou bien Mali ni Burkina rejoint, ou bien soit à Numalamana, ou bien à Numalama sera fait, soit ou bien à Djoumanlaman sera fait, au courant que Koureta avec chef d'État Chamana, ou bien à Mali ni Burkina rejoint. Mais, ou à ce union décollé là. Union intérieure be Mali ni Burkina bolo saraka retala dans les jours à venir au benaleke o temelengo ay mune est-ce qu'il y a famu ko aya jeune Afrique page doka ko yad agali kabi ko yad agali kuni sema ku e nyon kidal balmo ne kabako ere mais am information bla conditionnel la ko bi ko sema ni yad agali e nyon kidal iba kalama kay na information ye Jeune Afrique ka page doka mbalmo ngonunu maboko de fois ngute sabaluga janfala ou te fara mais on mindo santo rébellion wasro mona kume malla minante mali bolo mais min foye ni min ngono menace terre ni min ngono igabla ni min ngono wallahi ni mabla bi mali armée ma benalache menace terre bagabagalite ko yadagali tere ugana ni al-Baghdadi état islamique a nyamogo ba no Abubakar al-Baghdadi yadagali tere ugata no Kidal
billahi chete qui se qui armée malienne ya me wakati mina. Ah, c'est-à-dire a rebelle a terroriste bi koni jo Mali armée na mi sono minan ki kenema mina ye ka tige na me wakati mkona la che me mi voye be ka kle temena koyi alpha nunu kle temena koyi atete nunu kle temena koyi che me wakati mina che nyedone ya de banana koyi kam minan to amulo ka nyedone ya kana o banare ko yad agali taray on français de kundala kale be yad agali inia on oluka service de renseignement sera ka boa kalama chogo jume ko yad agali ni sema erion do ke kidal olu de kundala ko lu be yad agali nyinina pourquoi olu bora kalama muna yad agali be da apparition ke ame wakati mna pourquoi yad agali parce que semaine min temena iba e ka fo français kwa kuna fondi sebena ukoko yad agali esi abom kaye boli do ke ore la ya donc a fongu yadagali tene français de be yadagali be sorti fin ke memi foye malion yadagali be boli fin ke aga communication ba do joma jira aga communication RFI Jeune Afrique France 24 olu de be yadagali ka communication géré yadagali be bo on ma do on me aboa kala ma choko duma ko yadagali bora iba me RFI de la France 24 TV5 ou bien Jeune Afrique no lute ite yad agalika sorti men cheni yana machila me wakati mkonala ni France teme au nyininga ala kama malion Burkina be munu me kan soutenir est-ce que au me yad agali doko terroriste badwa ni RFI ni France 24 ka communication te au kume Amadou Koufa doko terroriste badwa ko Amadou Koufa ka katiba to e masina wa au kume jinin doa au kume Boko Haram doa ameni to nunu ni terroriste to nunu me media jumene la an meni terroriste to nunu me tubabu français ou ka media de la ame wakati mna donc olu de be yad agali comme me ko shiban kono hotel la dilika me ame accord ke ka négocier o korote kan stranendo ne o korote kan affaibli ne mais trop de négociations abena dabla parce que ame wakati mna anyebe mina trop de négociations abena dabla mulbalia Mali armée la sante menuna minkera antena jena etuguni eski ya famu aya keto donc minkera Mali la sante menuna abla au kuna ko de pana donc begida ki akilatre o temele information sabana me kangar da autorité ye ay ni lase autorité ma on flè on te activiste ka me galon te autorité yere na wujia ya ni dien wuli chaw kana rencontrer est-ce ya fam mais malien ba do on be baramina Burkina bo ba do on be baramina na nga autorité wujia ou kana rencontrer mais on te do hypocrisie là c'est-à-dire me fait mille fois quoi Mali autorité a kolosia sabali c'est-à-dire aya me ministre ka page la mo se ka donga consulter menga Facebook fete la mbora kalama ministre ka page la ko allemand ayni lama ko allemand wa casque bleu ko lui patrouille damne gawo be se ka ke chogo jumena allemand wa casque bleu ko lui patrouille damne gawo mais moi allemand ne ko ka ba ka soldat ou retiré allemand ma fo ka ba ka soldat ou retiré ou ko kuba retiré ou klala ka retiré bo ama muno ko ku buga soldat o retiré ko nu be patrouille ko Mali armée be olu do ko mandu olu ye ala ma me u ka ministre do blakana ko kana négociation nge pour que autonomie do se ga di est-ce ya fam allemand nga sura suma mais en me contexte mina est-ce que Mali ka nga songa autonomie di allemand nga soldat ma u ka patrouille gawo ane darala ka allemand ku to casque bleu à la ministre tola olu ka patrouille ke gawo insécurité ka ban ne amaramadala ore la anga choix assumé kabri carte biométrique kola ka marché temena allemand fa nganga kolosi allemand na allemand ni France be de clé ay Ukraine ni Russie crise taga ledro ore la ba kala ko Mali la ka meka kolonge géopolitique là actuellement l'Allemagne va livrer des chars à l'Ukraine l'Allemagne devient l'ennemi
Est-ce qu'il y a vraiment l'ennemi des Russes, nous avons un partenariat allemand mega kawi. Oh, allemand un partenariat, on me fait quand on me collaborer ni allemand y. Et on dit que jamana minga actuellement au jamana djougou. On m'a fait, on me son chose, on va son là, on va patrouiller ganga jamana ka. Mais géopolitique la cohérence bemi. Mais géopolitique la autre Mali la mega minga autre anta doa. Autre mega fait minga anta do amega asenda oromia ne beka yininga le ganga autorité ou la quoi. Est-ce que vous voyez? Ça dit quoi Allemagne ga patrouille jo. O de la Allemagne mena deli la. On ni alache ata aga daounya koro. Ata aga daounya koro hein. Est-ce qu'il y a fait? Ça dit Allemagne on ni alache Allemagne ngana désert là. Quand le patrouille ga koga Mali population sécurisée. Ah là obe do agli kona. Allemagne ngana ouire faga tchenchenka. Quand le patrouille ga koga population protégée. O kanun borami uyo kanun bomi wa me mo yininga yora fora Mali la ku terroriste we Mali la en Afghanistan otanga couverture konna la Allemagne bolla de kabo Afghanistan Allemagne bolla de ko Afghanistan kale be sera terroriste we kale te terroriste fe kele la o Allemagne nga bolla kabo Afghanistan o Allemagne nga na fo kale be patrouille ya casque bleu ministre ka couverture la alors ga du fora ko terroriste we Mali la a jatemene ni na fa yininte ni nafa ɲinin tɛ est-ce que o bɛ se ka kɛ bi France tale autant jige jamana kelen min ye o ye Allemagne de ye MINUSMA kɔnɔna la autant kalikan a ye kuma in lamɛn ka ɲa dɛ autant kalikan de ye bi k'ale tɛ Mali terrain cédé Russie ma k'ale tɛ Mali terrain to Russie ki implanté o y'a dɔn ani France ka ko banna sisan o bɛ ka don Union européenne yɔrɔ wɛrɛ de la hali kunu ne ye analyse dɔ kɛ k'a ye mon Mali autorité ni ECAP Sahel non Union européenne nga est-ce qu'il y a une mission de formation d'oye non ECAP Sahel mon Mali autorité no be baraka mu ka dabla bi angana yoko nege nanu Russie be yoko mulanga jo Union européenne ko che Union européenne nga nunu nga collaboration sabi nani ala kama na fa juma nyae fuga dugukolo meleke ECAP Sahel tena blindé di Malima ou tena avion de guerre di Malima Allemagne tena blindé di Malima atena avion de guerre dama a même une collaboration kenin jamana no changa sabali sanga nga position clarifiée et c'est afamu anga position anga jet tubabu ko or la ma ou te son anga gerula parce que ni oro de do on tena son mais on y fanga se collaborer quand nous ni Union européenne a collaboré c'est ka or là ils pensent que nous sommes des éléments incontrôlés au théo c'est ni révolution que il va assumer car révolution est que guanina quand on met tout souvent double G là Russie et Union européenne qui a te marché bi Union européenne ye Russie ka ennemi numéro 1 et ame wakati mena namo don géopolitique là n'en continuera ma kanyere là est-ce que vous voyez n'en continuera amba ka anyere là donc anga ntaka choko don ama senda yoromi anga do anga je Union européenne go Allemagne MINUSMA ka patrouille Mali kono gawo aka dabla autorité a dabla ay je ECAP Sahel nunun ko ay joko antena nyuma soro anu ye sambina ninge collaboration na ama nafaye yani yirisu kana ukumanga jamana la ama nafaye me mune la me continue na France genama nunu gef okoro de France be ya imaye ante musala ka nga kumala na on ye fen fo am proposition ne ke c'est on ta do na complexe ni fanga ngoro ma do re fo ni fanga ni on ta do am complexe ni ngoro ka tia fuye kwa on ibe ka gen kumi ngama na yo kungele na mo fo balma hobe jiki jona ore la mala nganu ka barake anu ka collaborer anga collaboration konna la ameni yoro nunu fo uye ama yurula ni yoro nunu bu nege bo peuple la ni yoro nunu peuple tene famu ni yoro nunu abe dutu créer donner un partenaire russe akli konna la il faut qu'on fasse extrêmement attention est-ce que vous voyez donc il faut qu'on fasse extrêmement attention ore la a forouye a mo kelen ta don anga je anga fen chere yon fait mais on va continuer on a un taille la dili ante senga la dili la mais on to ti tien ka fo quand ma fanga la di quand ma fanga conseil ni mo fo ama billahi ante ya fima parce que dia donte nante conseil duma on tate ngambe tugo nga kai no abema ine yele ma bade ne kanga ke na e barake oro dola
nama bara dafa fudu ne parce que fanga yi côté dɔ bɛ ka ɲa mais côté caman de tiɲɛnen an bɛ wagati min na caman de tiɲɛnen an bɛ siran na yɔrɔ dɔw la an bɛ k'an ban ka risque ta cɛ an ka risque ta an ka bɔ palon na quoi bi Russie ni Union européenne cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi Mali bɛ choix de kɛ Mali ka choix tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye Russie de parce que diɲɛ bɛ période min na bi Mali k'a ka choix kɛ quoi o ye Russie de bɛ se ka an dɛmɛ est-ce qu'il y a famu Russie ou chinois wala a benala changa bonogola be olu de bolo ni na ya to babu ka continuer ka ou implanter na tu ka continuer ko implanter wala en temps sako soro ne be da ni yoroma est-ce que vous voyez donc bonne nouvelle bele barbe projet de fédération Mali Burkina bientôt le rêve va devenir réalité a bara ou besena Burkina premier ministre anana a balmake a djenyoronke no ye docteur Choguel Kokala Maïga les deux fiertés de l'Afrique les deux têtes pensantes de l'Afrique amewati mina no Burkina premier ministre anin docteur Choguel Kokala Maïga lorsque deux grands d'Afrique se rencontrent ça donne des projets de fédération Mali Burkina akana miriko kuma ɲɛ sogo ye dɛ Burkina premier ministre nakan ako ko mɔgɔ dɔw de taara marcheur dɔw de taara esi y'a faamu u bɔra Bamako ka taa lettre di olu ma ko ka projet de fédération ka Mali ni Burkina koloso ɲɔgɔn na nin bɛɛ ye jamana kelen de tubabuw ka farali de ye jamana ninnu bɔ ɲɔgɔn na esi y'a faamu ko donc ko ka projet kɛ Mali ni Burkina ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka kɛ jamana ba kelen parce que bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ collaboration min bɛ Mali ni Burkina cɛ a b'an permettre bi d'aller vers la fédération surtout la collaboration militaire balimaw collaboration militaire bɛ ka kɛ Mali ni Burkina cɛ an bɛ wagati min na a tile kelen ma deli ka kɛ histoire la farafina bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ka kɛ Mali ni Burkina cɛla la a bolodi ɲɔgɔnma tile kelen ma deli ka kɛ farafina histoire la imaginez Mali ni Burkina ka bolodi ɲɔgɔnma sur le plan militaire n'a marchera là pourquoi ça ne marche pas sur le plan politique ne bɛ aw ɲininka plan militaire n'a marchera là mun a tɛ marcher plan politique la wa mena performance dɔw fɔ ye a ka bon hakili ma o performance ye mun de a noter a ka bila Mali ni Burkina ka collaboration a collaboration usara ni G5 Sahel no ye jamana duru Mali jamana duru de farala ɲɔgɔn kan ko ka terroriste kɛlɛ Mali bala Burkina bala Niger bala Tchad bala esi ya famu ani dugu duru na ye jumɛn Mali Niger Tchad Burkina ani Mauritanie jamana duru ka fara ɲɔgɔn kan ko Sahel géant ko ka terroriste kɛlɛ balma terroriste ye fanga de sɔrɔ wagati mais bi Mali kɛlɛ ngi yɛrɛ ta Burkina kɛlɛ ngi yɛrɛ ta u bɔlen France bolo nunu ye collaboration min kɛ u ye fagali min da terroriste ka G5 Sahel ma se ka fagali da terroriste ka jamana duru faralen ɲɔgɔn kan avec l'appui de la force Barkhane avec l'appui de la MINUSMA ni jamana fila ye résultat min kɛ G5 Sahel u ka san duru bien san wɔɔrɔ ma se ka résultat kɛ avec un bilan 0 alors que Mali ni Burkina récemment u ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma min kɛ u ye terroriste akɛ min faga a ka ca terroriste 500 ye an bɛ wagati min na bi est-ce qu'il y a faamu o de la ko belebeleba de bɛ ka kɛ wa o partenariat o tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna la n balimaw Burkina ye armement sɔrɔ du partenaire russe Mali ye Burkina tɔgɔ duman de fɔ Assimi yɛrɛ de ye est-ce qu'il y a faamu Poutine wele ko Poutine i bɛ fɛn o fɛn kɛ i ye dɛmɛ o dɛmɛ di Mali ma k'a dɛmɛ kelen di Burkina ma n'i m'a dɛmɛ kelen di Burkina ma parce que ni jamana kariyara k'a afficher k'ale ko Russie k'ale ka Russie kanu ka bɔ o kɔrɔ de ko OTAN ko jamana déstabiliser est-ce qu'il y a faamu Assimi